Jumaye, février kalo tile 10 ani saba, an filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma ka foli ta k'a ɲɛsi kɛrɛnkɛrɛnnenya la segukaw olu ma bi segu cɛ n'a muso tɛnkundugu n'a bolomadadugu k'a bɛɛ lajɛlen k'aw ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na kibaruya bɛna da aw ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ an ka kuma fanbaw Mali gouvernement ye falen don a ka gouvernement baarakɛlaw la yɛlɛma min don ministre d'État jɔyɔrɔ o sababu a kɔnɔna na ministre kura 4 olu nana fanga kɔnɔna na baara ale hukumu kɔnɔna na tulogerew ni bobow ka kalanso bɛ ɲamakɔrɔkaw fɛ yen jamanakuntigi ye ɲɛda kura di o ma a yɛrɛ ka dɛmɛ wari hukumu kɔnɔna na baara min kɛra an n'an da don o la kalan k'o kɛ sifinw kunna yaasa u ka se ka kunnafoni di baaraw matarafa o kɛra Gawokaw fɛ yen ani CNJ ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na Kulukoro CNJ ɲɛmaa n'o ye Ablaye Samasegu Gindo ye an bɛna kuma di ale ma Kucalakaw fɛ yen bingalikɛla dɔw minɛna ale ni Kajolokaw fɛ yen an na ji da o fana sɛnɛ kan kɔkan kibaruw la Burukinakaw y'a yira sa ko ni fura minnu bɛ yen ni mɔgɔw mago bɛ so ma kosɛbɛ ko ka dɔ bɔ o sɔngɔ la ka kɛ ni marisi kalo ye an na o fana ɲɛfɔ nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn juma timɛ ko ɲuman ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ Falaye ka foli kurakuraya an filɛbaw n'an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ye bamananw ko maa ti se ko ala de bɛ se wa Falaye ala donni man girin jɔn bɛɛ lajɛlen i da ye i se bi sɔgɔmada in na an bɛ baabu daminɛ ni Mali gouvernement yɛlɛmali ye Falaye an bɛ min fɔ yala an ka don kuma na gouvernement baarakɛcogo gouvernement ka fɛɛrɛ sigicogo gouvernement ka miiriya cogo Falaye a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ni nanzaraw ka fanga maracogo ye anw fɛ yan faramangacogo tɛ nin ye an ka jamana ka dɔnko ni ko tɛ nin na nanzaralakaw olu minnu ye mara kamabɔli ni fara ɲɔgɔn kan ni u ka fangaw sigicogo kɛ Falaye olu ye min cogo an kunna n'an b'a fɔ ko constitution o bɛ wolo minnu na o baaraw kɛcogo de ye nin ye nin ni an ka laadaw taw ti kelen ye o de la fɛn caman bɛ fɔ a kɔrɔ dɔɔni yɛrɛ ka se k'a lakali ka ɲɛ kosɛbɛ a ma nɔgɔn an ka kanw na gouvernement ko a falenna min ye ministre 3 ye olu kɛra ministre d'État ye an n'an da don o la k'o ɲɛfɔ ministre 4 kura Falaye olu donna gouvernement kɔnɔna na yɛlɛma in ye tali kɛ ka ɲɛsin ministre so minnu ma sa o ye mara kamabɔli o ministre so ye sɛnɛ ministre so min ye Mali kura ministre ka taa se ji ani kuran ministre ma Falaye kunungo alamusa nɛgɛ kanɲɛ 10 ale ni 3 o masuruna la Jabarani ka min ye président ka secrétaire général ye n'o ye présidence ye Jawara ale nana kana bataki kalan bataki in kɔnɔna na a ko ka kɛ ni jamana yɛrɛ sariyaw ye Falaye premier ministre ɲininkalen kɔfɛ ka hakilina sɔrɔ jamanakuntigi ani premier ministre u bɛnna mun kan o ye gouvernement ko k'a taabolo lajɛ ko ka falen don a la ministre so belebeleba 3 bɛ Falaye a fɔra olu ma ko ministre d'État général de corps d'armée Sadio Kamara ale bɛ wolomasiri tabaga ka ministre ko kunna ale bɛ o la Aluseni Sanu ni ale an ka jamana musaka ministre ye ale fana b'o la Ismaël Wage général de corps d'armée ni ale bɛn ni kelenya ministre so ye b'ale bolo ale fana b'o o la Falaye yɛlɛma ninnu n'i y'a ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu nana n'o ye maa kuraw ye a caman kun dɔnnen tɛ an ka jamana kɔnɔ nka nin waati laban in na a bɛ dɔn k'a fɔ min ye jamanakuntigi nagakɔrɔmaw olu ka ministeriya o sira ka surun kosɛbɛ bi Falaye min ye Yaya Gologo ye ale min ye baara kɛ ka tɛmɛ ministre so kɔnɔna na n'o bɛ an ka jamana yɛrɛ baarakɛlaw ka musaka ko n'u ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni calatigɛ jɛkulu n'a b'a fɔ olu ma ko institution olu ni fanga cɛ o baara a ye secrétaire général kɛ nka tɛ ka taa se fo waati min na danaya tara ka d'a kan ka kɛ ministre ye Falaye a tun bɛ jamanakuntigi o nagakɔrɔla la baara la Yaya Gologo maa tɛ min dogolen don sabula ale kɔni politiki a y'a min sin fɛ koyi sabula Mamadu Gologo n'o ye Modibo Tile o maa mafalenba ye fa n'o ye Mamadu Elbesiri Gologo ye Falaye ale yɛrɛ ye ministeriya kɛ Modibo Tile la koyi kunnafonidi ministre a y'o kɛ gafe sɛbɛn fo ka taa sa a ka fatuli ma a ye gafe sɛbɛn kɛ fo ka taa sa a ka don laban ma
min ye nin maa kofɔlen n'o ye Yaya Gologo ye baarakɛlaw syndicats min ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna maa minnu bɛ n'olu bɛ calatigɛ jɛkuluw kɔnɔna fala ye u bɛ Yaya dɔn kosɛbɛ. Yaya on son grand frère nous hein wolowolo kɔrɔkɛ don journaliste n bɛ kangari da yɛrɛ nin ye wolowolo kɔrɔkɛ ye anw ye yɛrɛja maaw ye fala ye ni Yaya bɔra ye maa min taara sa ko ka na min ye sɛnɛ minisiri ko la o si bɛ san 56 la maa min don ale ye Dr Ibrahima Samake fo ka taa se a ka sigili ma fanga la n'o ye minisiriya ye kalanso min bɛ sɛnɛko kunna Katibugukaw fɛ fala ye n'a fɔ ma ko IPR IFRA o directeur ba tun y'a ye kalandenw yɛrɛ ko k'a ka kalan ka di kosɛbɛ fala ye faamuyali bɛ k'a la kan bɛɛ lajɛlen na min ye bamanankɛ ye a bɛ bamanankan mɛn cogo min fala ye ngilɛ a b'o wɔrɔti ten ka fara tubabukan kan wa min ye anw buranakaw ka kan ye kɔrɔbɔrɔ a b'o fana fɔ ni ale bɔra ye maa min nana n'o fana kɛra minisiri kura ye nin waati in na o ye Cɛmɔgɔ Tarawele ye ji ni kuran minisiri fala ye ale kɔni an b'a fɔ a ma k'a bisimila a nana ka bɛn ni waati min ye o dogolen tɛ maa la jamana in kɔnɔ yan o ye Sunkaloba Jara énergie a kɛlen don sa i b'a fɔ sunkalo u bɛna ni minisiri kura ye fala ye ala k'a ɲɛ k'a d'an ma min ye cɛmɔgɔ ye maa minnu b'a dɔn kosɛbɛ k'a dɔnkala kari olu b'a dɔn k'a fɔ k'a ye NSU flash kɛ sanayɛlɛ kalanso filɛ danganda la ye a n'an ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye bi bi in na baarakɛyɔrɔ min kalifara la ko ma nɔgɔn dɛ gɛlɛya min bɛ yen an ka ji sanuman sɔrɔ gɛlɛya min bɛ yen kurantigɛ o min bɛ senna hali bi a ka lajɛ dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min a fana ka na n'a ka daliwa n'a ka fɛɛrɛw ye k'olu sigi sen kan fala ye minisiri min bɛ yen n'o bɛ mara kama bɔli kunna n'o kɛra minisiri so kura ye o bɛ ɲɛmaya dira maa min ma o ye général de brigade Isa Usman Kulubali ye bi bi in na an ka lasigidenya o bɛ ale bolo maa min don a dɔnnen don kosɛbɛ wolomasiri tabaw ka gun kan baara yɛrɛ kɛ maa kofɔlen a dogolen tɛ sɔrɔdasi gun kan sabula jɔyɔrɔ ani baara olu kɛcogo ɲɛna Asimi ye ni yɛlɛma min donni ye fala ye i b'a ye k'a fɔ min ye gouvernement kura in kɔnɔna na général de division Ablaye Mayiga n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ ale ka minisiri so hukumu kɔnɔna fala ye a tun ye premier ministre ye fanga ka kumalasela tun don min ye administration territoriale n'o ye mara kamabɔli ye o bɔra ale bolo minisiri kuraw de nana fala ye olu fana minisiriw bilama olu fana ye minisiriw ye minnu ye minisiri d'État ye général Ablaye Mayiga fala ye nin waati laban in na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ min ye premier ministre baara ye a dara wuli ka bon a wuli ka jɔ ka ca min ye ko o ni administration territoriale to ɲɔgɔn fɛ baara jamana ɲɛmɔgɔw ye dɔ b'a ka baara la nka o waati kelen na fala ye minisiri mun bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko ministre d'État o kɛra 3 ye o kɔrɔ ye di ministre d'État kɔrɔ ye di fala ye n y'o de f'i ye n ko anw ka fɛn dɛ tubabuw ka fɛn don ministre d'État kɔrɔ ye min ye fala ye minisiri min don tubabuw b'a ta cogoya minnu na n bɛn'o f'i ɲɛna i bɛ taa sɔrɔ sisan fanga ngwaradaba kɔlenba ye e ye ani bɛnna kan i ka don gouvernement kɔnɔ yaasa i kana degun i kana gɛlɛya sɔrɔ i ka baara la a bɛ fɔ ko premier ministre o y'i ka ɲɛmaa ye nka ni fɛn min y'i kamana guwa i yɛrɛ ni président bɛ se k'o ta ɲɔgɔn da tubabuw y'a sigi n'o miirira ye i bɛ se ka kɛ fana a bɛɛ lajɛlen bɛ parti politique kelen na dɛ fala ye dɔ ka girin ni dɔ ye o e mana kɛ fala ye minisiri ye gouvernement na ni ne kɛra premier ministre ye ne dun b'a dɔn tɔn kɔnɔna na e fanga ka bon a bɛ fɔ e fana ma ko an ka tɔn yamaruyara a ka karisa jamanakuntigi komi anw de bɛ fanga la parti politique ko hukumu kɔnɔna don fala ye i bɛ kɛ ministre d'État ye sabula tɔn kɔnɔ e ka girin ni premier ministre ye yaasa ko dɔw kana ferege i ni président b'a ta ɲɔgɔn na directement kɔrɔ sisan ko ministre d'État minnu filɛ nin y'an bolo n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye wolomasiri tabaw ka ministre n'o ye Ismaël Wage ye n'o ye Aliseni Sanu ye fala ye olu bɛ se ka directement kɛ ni Asimi ye a bɛ se ka sara fɛn na tuguni nka nanzaraw ka sira fana fɛ fala ye kununko n y'o de f'i ɲɛna n ko n'i ye gouvernement ta ye k'a daminɛ numéro 1 na ka na se numéro 29 ma n ko kɔrɔ de bɛ a la
ni lajɛw bɛ yen sisan minisiriw bɛ sigi kɛnɛw mana sigi fɛnw mana sigi sen ka fala ye minisiri bɛɛ tɛ se ka gɛrɛ perezan na dɛ ni premier minisiri bɛ yen o sigi cogo o bɛ se ka gun perezan na ka taa a kini yanfan fɛ a yɛrɛ ka maaw bɛ sɔrɔ ka na walima ni minisiri min ka baara bɛ o bɛ na nka n'a taara lajɛw la premier minisiri mana sigi i ɲɛ bɛ lisi min na dɛ Sadio tɛ den ye wa Sadio de bɛ kɛ den ye tɔw bɛ sɔrɔ ka na fo ka taa se 29nan o jɔyɔrɔ ma a bɛ sigi ten de o de la lisi kɛkun ka bon protocolairement n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ fana lajɛw kɛnɛ kan min kan ka jɔ min ɲɛ o bɛ dɔn o dɔnnen don sabula lisi ye o yira ka ban nin bɛɛ ye tubabuw ka baarakɛcogo ye fala ye n'o tɛ ne ka funfin jate la bagan mara ani sɛnɛ o man ka kɛ kɔfɛ minisiri ye dɛ fala ye anw ka jamana ye bagan mara jamana ye an ka jamana ye jɛgɛmɔ jamana ye an ka jamana ye sɛnɛkɛ jamana ye nka n'i ye gouvernement ta k'a lajɛ fala ye lisi kɛcogo la u tɛ premier ye u tɛ deuxième ye nka n y'a f'i ɲɛna n ko tubabuw ka baarakɛcogo don n'an bɔra o la fala ye administration territoriale dira maa min ma n'o ye kulubalikɛ ye Isa Usumani Kulubali ale de tun ye waati jan na min ye an ka jamana kɔnɔna na ya ko ɲɛnabɔliw caman a y'olu sigi sen kan ka se ka baara kɛ fo ka taa se a ka lasigidenya ma turikikaw olu fɛ yen bi bi in na ale kɔni sigili o b'a yira sa k'a fɔ min ye général Abdulaye Mayiga ale ka administration territoriale baara o banna fala o fana kɛrɛfɛ Yaya Gologo min taara ka kɛ minisiri ye min bɛ jamana ni bɛrɛbɛrɛli tɔn faso ka calatigɛ jɛkulu k'olu ko ɲɛnabɔ ani refondation ko o fana ye maa min dogolen tɛ Bakari Tarawele courant ni ji minisiri ale bilara maa min nɔ na sa o ye Boubacar Jani n'an b'a fɔ ma Mao o kɔni o de tun ye courant minisiri ye Daniel Simon Kelema n'ale tun ye sɛnɛ minisiri ye fala ye ale nɔrɔ bilara maa min fɛ sa o ye Ibrahima Samake IPR IFRA o directeur ye ale ye n'i ye gouvernement yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ fala ye i b'a ye k'a fɔ nin waati in na minisiriw ye maa 28 ye ne premier minisiri fara ka bɛ kɛ maa 29 ye an dun ka jamana kɔnɔ yan lajɛw kɛra ka lasigiw kɛ k'a yira k'a fɔ ko gouvernement cayalen a kana tɛmɛ nin hakɛ in kan han sabula 30 de fɔra 25 o de ye laɲini ye o de la samɛfoli senfɛ cour constitutionnelle maa min tun bɛ yen n'o y'u ka doyen ye Bayila Ba n'ale ye cour constitutionnelle ka samɛfoli kɛ a y'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ fala ye sariyaw bɛ mun fɔ baaraw ka kɛ n'o ye sariyaw ko cogo min baaraw ka kɛ n'o ye baara minnu bɛ yen n'olu kan ka dafa sariya sumakura fɛ n'o ye a lawaleyali sariyaw ye n'an b'a fɔ ma ko d'application ko ka olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan a kɛkun ye mun ye n'an ma ɲɛ ko an bɛ taa nanzaraw ka maracogo de fɛ fala ye u ye min fɔ an ka bɔ o sira fɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i ye général d'armée général de division Abdulaye Mayiga lajɛ fala ye administration territoriale kɔnɔna na baara belebelebaw olu sera ka kɛ a ka waati kɔnɔna na min ye carte d'identité biométrique ye ka taa sara wolosɛbɛnw kan sariya sunbakura k'o sigi mara kamabɔli sɛbɛnw min ye région ye k'olu kɛ région kuraw k'olu sigi sen kan parti politiquew cili ka taa se jɛkuluba minnu bɛ yen ani baɲumankɛtɔnw k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ yen Ablaye ye nin baara kɛ fala ye min ye Ablaye Mayiga ye ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko je le répète o sɔrɔla mun fɛ a ka laseli gouvernement ka porte-parole la fala ye a y'o baara fana kɛ bi bi in na min ye premier ministre ya jɔyɔrɔ ye ale ka se ka o kɛ ka tila ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ fala ye ɲɛmaaw y'a ye k'a fɔ ko a ka sinsin premier ministre ya baara kan minisiri kura 4 ninnu laɲini min bɛna k'u fɛ fala ye fo conseil des ministres nata jamanakuntigi de bɛna se ka o fɔ an ye kuntilenna ni fɛn jumɛnw bɛ yen olu bɛ se ka sigi sen kan wa n'i ye baaraw bɛɛ lajɛlen ta k'u jateminɛ bi fala ye i b'a ye k'a fɔ ministre d'état sigili o b'a yira k'a fɔ ko fanga sinsinnen don ka ɲɛsin nin baara kɛyɔrɔ ni nin baara fɔlen ninnu ma don nataw la ni président ye a ka feuille de route kura bɔ fala ye laɲini minnu b'a kɔnɔna na an na se ka olu dɔn nin waati in na an bɛ se ka danni ma nka min ye conseil des ministres nata in fɛn caman bɛna na ɲɛfɔ an bɛ se ka ɲɛfɔli kura k'o la cogo min na ka kɛ ni gouvernement kura sigilen dɔrɔn an bɛ se ka min fɔ ministre d'état ye 3 ye ministre d'état kɔni kɔrɔ ko ni ministre tɔw tɛ kelen ye o ka faamu o ye fɔlɔ ye gouvernement kɔnɔna na ministre kura 4
olu donna a fɔlɔ général de brigade Ousmane Issa Coulibaly, filanan Yaya Gologo, sabanan min ye Ibrahima Samake sɛnɛ minisiri, naaninan o ye ji ni kuran minisiri ye, o ye Cɛmɔgɔ Tarawele ye. Nin ye sɔgɔmada in na an sera ka min sɔrɔ ka fɔ a ye gouvernement kan anw ka faamu la dɛ. Parce que gouvernement yɛrɛ bɛna tila ka na a ka kuntilenna bɔ fala ye. Yɛlɛmaw kɛra kun jumɛn na mun na nin kɛra yan'o cɛ anw ye min faamu o de ye nin ye. Ayi minisiri Fatou Coulibaly ale ye sɛbɛn bɔ k'a di école karamɔgɔw ma ko a ye fɛn dɔw lakɔlɔsi. Baarabila n'o ye grève ye hakɛ minnu a kan ka k'olu kɔnɔna na k'olu ma matarafa. O la sa baarakɛlaw ka latigɛ jɛkulu minnu b'an fɛ yan ɲɛmaajɛkulu la Sikaso a kɛkun ye min ye sa maaw bɛ se ka kunnafoni sanumanw sɔrɔ cogo di k'olu warankata yaasa fasoden ɲumanya waleyaw bɛ se ka kɛ. Difacom ale ni Actuel Media olu ka baara sigilen ye sen kan. Tumutukaw fɛ yen nin y'a siɲɛ 5 ye. Sɛnɛkɛlaw tɔgɔladon ni bololabaara baarakɛlaw tɔgɔladon ni baara bayɛlɛmalikɛlaw tɔgɔladon o bɛ sigi sen kan. K'i min bɛ Tɔnbukutu danganda la n'a bɛ fɔ a ma Kabara Falaye. Nin kalo in tile 11 ɲɛnajɛ tun bɛ yen koyi. Dɔgɔkun kelen an y'an ka karayogow bɛɛ cɛ ka na. Bayɛlɛmalikɛla, sɛnɛkɛla, mɔnikɛla, min ye baganmarala ye bɛɛ lajɛlen nana ni seko ni damayira ye ka na o yira. Fɛn kɛkun yɛrɛ ye min ye sa maa minnu bɛ nakɔ baaraw kɛ ka se ka olu senkɔrɔma don togodaw kɔnɔna na. Min ye minɛn caman nana bayɛlɛmalikɛlaw, bololabaarakɛlaw bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan ka na n'i ka minɛn ye yaasa kɛnɛ in ale bɛ se ka kɛ cogo min na baara min to sen na fo ni Ala sɔnna a ma sini. CNJ Jani ale ni minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna fala ye bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na min ye baabu ye kunungo an y'a di kayikaw ma. Bi an bɛ Kulukoro Mɛgɛta kɔnɔna na sifinw ka ɲɛmaa min bɛ yen o tɔgɔ ye ko Abdoulaye Samaseku Gindo a ye min sɔrɔ ka fɔ olu ka baara la Kulukorokaw fɛ yen an ka jɛ ka Samaseku Gindo. Bi n'i ye Kulukoro sifinw ka gɛlɛya ta a fɔlɔfɔlɔ ye baarako ye. Kulukoro jeunesse confronté bɛ problème fɔlɔfɔlɔ min ye baarako ye. An ka problème filanan ye mun ye o ye fɛnko ye. Problème d'encadrement et de formation ye. An ka gɛlɛya sabanan ye mun ye o ye problème de financement des activités au niveau de la région de Kulukoro. Bon gɛlɛya naaninan na an bɛ se ka kuma insécurité ko kan. Kulukoro zone dɔw bɛ insécurité fanga bonyanen don kosɛbɛ. Bon n'i y'a jateminɛ n'i ye CNJ yɛrɛ ka baara ta an bɛ baaraba 3 de kɛ. Baara 3 in na fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ça c'est l'accompagnement des autorités et des organisations non gouvernementales. Fɛn fɛn bi kɛ Kulukoro région ka ɲɛta kɔnɔna na i b'a ye autorité administrative bɛ danaya da CNJ kan ani autorité décentralisée an b'u accompagner o la n'a bɛ jeunesse concernée an b'o baara ninnu kɛ. Baara filanan ye plan d'action de la an bɛ nin gɛlɛya ninnu ta k'u yɛlɛma k'u kɛ activité ye. I komi n y'a daminɛ jeunes ka baarako mun na baarako de la fɔlɔfɔlɔ anw bɛ sensibilisation kɛ an bɛ information di jeunesse ka baarako kan an bɛ projet appuyer walasa u bɛ se ka jeunes atteindre minnu yɛrɛ mako bɛ fɛn ninnu u ka baara kɛlen ninnu na anw b'o baara ninnu kɛ. O kɔfɛ fɛnɛ n'i ye formation ko problème de formation ni encadrement ko ta anw bɛ baara caman k'a kɔnɔna na an bɛ séance de formation organisée pour la jeunesse. Et puis, on peut encadrer le à travers les conseils, à travers les actions. Et puis, ça va être problématique de financement de la jeunesse. Jeunesse a un problème de financement, on a une formation. Comment avoir les partenaires. Et puis, on a une sensibilisation organisée, localité, tchaman qu'on a. Voilà ça, je ne sais pas financement sur le tour. Et puis, flanant, ni financement sur le camp à gérer tout. Il can être mesera mon fait. Si un jibé ni bara non. Bon, on sera bara sabana n'o ye contrôle citoyen ni y'a jateminɛ CNJ bɛ contrôle citoyen kɛ o ye k'a lajɛ fɛn minnu bɛ ka kɛ est ce que a bɛ ka kɛ sariya ma est ce que a fɔra ka kɛ cogo min na a bɛ ka kɛ ten wa anw bɛ nin baara ninnu de kɛ. Gindo an b'a dɔn k'a fɔ fasoden ɲumanya waleyaw kan ka y'aw ka taabolo la o misali jɔn dɔ bɛ yen bi aw sera ka mun kɛ aw ka marabolo kɔnɔna na wa. Bon an y'o misaliw caman kɛ a kɛlen bɛ autorités bɛ drapeau yɛlɛ fɛn fɛn kɛ anw b'a bɛɛ participer. Et puis filanan fɛnɛ mun ye sariya labatoni o ye CNJ ka baara dɔ ye et puis ka sensibilisation kɛ sariya labatoli fɛnɛ kan o fɛnɛ y'anw ka baara dɔ ye parce que anw de kan ka sira yira jeunes tɔw la mɔgɔ tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye n'i tɛ exemple ɲuman ye anw bɛ formation organisée sur les règles en vigueur dans nos régions sariya jumɛn taara niveau national la ni o kan ka appliquer région na mɔgɔw kan région ka pari ye jumɛn ye anw b'o faso
jɔ baara ninnu kɛ anw bɛ participer action citoyenne caman na n'o ye assainissement ye n'o ye sira dilanw ye n da sera sensibilisation ni formation ma anw b'o baara ninnu kɛ projet Inspira dɔ fana b'an bolo jeunesse ka niveau la yan nɔ à travers certains partenaires n'o ye financement des activités génératrices de revenus ye anw bɛ jeunes appuyer o la kosɛbɛ walasa u bɛ se ka financement ninnu sɔrɔ walasa u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogoya min na walasa ka se ka évoluer o projet d'embauche b'an bolo Kulukoro région kɔnɔ o projet agroalimentaire b'an bolo n'o ye transformation ye. Gino welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Kulukoro sifinw ma wulika ni cɛsiri yaasa ka se ka yiriwali baaraw kɛ. Bon ne bɛ welewelekan min da ka di Kulukoro sifin bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔ-fɔlɔ jumɛn o ye ka an bɛ jamana mun kɔnɔ ka sariya bato parce que mɔgɔ o mɔgɔ i tɛ sariya bato ɲɛta t'i ka baara la weleweleka da mun bɛ an k'an nin don jamana ka jɔli la jamana ka ɲɛta la ne b'a fɔ kuma bɛɛ gouvernement tɛ se ka tenintigi kelen bila fan bɛɛ fɛ gouvernement tɛ se ka fonctionnaire kelen bila fan bɛɛ fɛ mais fan bɛɛ jeune kelen bɛ se ka sɔrɔ yen o de la ni Kulukoro jeunes y'u jɔ u jɔyɔrɔ la Kulukoro gɛlɛya caman bɛ yen fo ka taa Mali gɛlɛya la an bɛ se k'a relever o bɛ se ka kɛ à travers ka kibaruyaw di ka kibaruya ɲumanw di ka sensibilisation kɛ ka ɲɛfɔli kɛ e ye fɛn ɲuman minnu faamuya k'a ɲɛfɔ i ɲɔgɔnna jeunes ɲɛna k'a ɲɛfɔ mɔgɔkɔrɔbaw ɲɛna sabanan ye jumɛn ye o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ o ye mobilisation ye i kana da ɲɛfɔli ma i kana da sensibilisation ma e yɛrɛ ka kɛ misaliya ye Kulukoro région ka jɔli la o ni jamana ka jɔli la. Ayiwa n'an bɔra CNG la Kulukoro an bɛ to Kulukoro fala ye maa min bangena Kulukorokaw fɛ yen sango n'o ye san 2025 ye maa 2,600 Kulukoro kɛrɛnkɛrɛnnenya la a marabolo kɔnɔna na min ye bangetaw ye sa ka bɛn n'u ka sango ye u y'a yira sa k'a fɔ ko 2,665 o de ye maa bangeta ye musomanw olu ye 1,450 ye min ye sɛbɛn bɔra maa minnu bɛ wolosɛbɛn dilan kɛ mairie ale hukumu kɔnɔna na u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye maa fatuta kɛra maa 114 ye maa 42 muso ye 42 ye bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na ne ka se ka faamuya sigi sen kan Motikaw fɛ yen sariya so min bɛ yen n'o ye tribunal de grande instance ye ale y'a ka daw yɛlɛ kunun ko yaasa ka se ka baro sigi kɛ ni dugudenw ye hakilina in kɛ kun ye min ye fasoden waleya bɛ se ka kɛ cogo min na kiiri ale la dɔnniko sira fɛ baara in ta kun ye o ye basigi ni lafiya ni cɛfɔ ni kamɛ bɛ se ka don cogo min na waleya in bɛ tali kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan cɛncɛn fo ka jamanaw la ka sariya ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min sigilen don sen kan sa n'o ye international development organisation IDLO olu de ye fɛɛrɛ sigi ale kɛ o b'an lataa Kucalakaw fɛ yen dugudenw olu n'u bolominɛw lakanani hukumu kɔnɔna na Kulukorokaw ka Kajolokaw olu ka commissaire n'o ye Kajolo commissaire de police ye n'o ye commissaire principal de police Fode Kiyabu ye nin kalo in tile 7 Zegwakaw fɛ yen ale ye siganama kelen minɛ min bɛ bingali waleyaw kɛ damandaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya Biyakaw ka damanda ani Furu ale kɔni ka bingaliw bɛ kɛ yen de brigade maaw olu de wulila sa u kɛlen ka kibaruya sɔrɔ maa kofɔlen ye n'o ye DT ye san 37 u y'a wele k'a ɲininka dalakaw na weleli senfɛ sa a nana ye k'a fɔ ko min ye DT in ye moto kelen o b'a bolo o bɔyɔrɔ dɔn dɛ sefa wari 1,000,000 o fana kun b'a kun a yirala sa k'a fɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni ɲininikɛlaw minnu bɛ polisi kɔnɔna na n'o ye Kiyabu ka maaw ye olu ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan sa ka damanda in yɛrɛ la kɔlɔsi o la sa maa kofɔlen u ye ale kɔni bila sa ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen n'o y'a sɔrɔ ani maa minnu bɛ jɛ ka nin baara in kɛ ani sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ se ka larawuli cogo min na tribunali ale kɔnɔna na nin baara in o k'a fɔ wolomasiri tabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya polisilakaw wulikajɔ ni cɛsiri Bamanci ale ni bingalikɛlaw ka se ka dan sigi u ka waleyaw la ka kɛ n'u ka directeur général n'o inspecteur général de police Yusu Kone ka laɲini ye ministre Dawudu ale ka yamaruya kɔnɔna na commissariat min yɛrɛ bɛ yen bi n'o o bɛ Kiyabu ale ka yamaruya kɔnɔna na Kajolokaw fɛ yen foli ni tanuni k'a y'o ta k'o ɲɛsin a ka baarakɛlaw ma nin baara kɛcogo ɲuman na ko ka dɔ fara basigi ni ɲɛɲinini kan sɔgɔbɛli ka se k'o bila sen kan dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min wa a ɲininen dugudenw fɛ fana o kana na kiiri foyi tigɛ u yɛrɛ ye siganama n'u y'a ye u ka polisiw ladɔnniya Kiyabu n'a ka cɛ dɔn u na wuli ka jɔ kɛ k'u tɛgɛ da o maa kofɔlen olu kan sɛbɛn ale fa sirila direction min bɛ yan polisi national tɔgɔ la sa olu ka kunnafonidila n'o ye Kɔnpoli Berete ye k'a yɛrɛ fana fo halisa ni Kɔnpoli Berete bɛ to ɲɔgɔn fɛ basigi ni lafiya ɲini na Kucala kɔnɔna na Kucala polisiso commissaire n'o o ye Ater Ag Amidi ye
ale ka maaw ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min wolola Kobala nin kalo janvier kalo tile 19 kana se février kalo tile 6 ma maa 6 bingalikɛlaw minnu bɛ bin maaw ka sirabaw ka u y'olu maa 6 de minɛ wulikajɔ in kɔni y'a to sa siganama 2 olu sera siganama minnu minɛna sa kɔni 2 yer'u bolo ani pistolet automatique n'o ye nanzaralakaw ka dilan ni pistolet o tun b'u bolo ani a kisɛw cartouche 7 o fana tun b'u bolo maa 3 fɔlɔ minnu minɛna sa o ye ND ye ale san 19 ye IT fana ye san 19 ye SK o fana o ye san 33 ye olu minɛlen no kɔfɛ sa bingali la sa bingali mun kɛra janvier kalo tile 19 sinsanakaw olu fɛ yen n'o ye kin dɔ ye Kucala plateau la o y'a to sa sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw kɔni barika bonyana o de senfɛ polisilakaw y'a ye k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye n'u bɛ ka bingali kɛ o kelen tɛ olu fana ka brigade ye dɔ fara sɛgɛsɛgɛli ni ɲinini kan février kalo tile 6 u ye maa 3 wɛrɛ minɛ tuguni maa minnu bɛ nin waleya cɛjugu in kɛ nka Falaye a ma nɔgɔya dɛ k'i min bɛ Kucala n'o ye sinzana ye k'u ye mugu ci dɛ polisiw ko k'u bɛ n'u minɛ o fana ko k'u bɛ légitime défense kɛ dɛ nka a labanna polisiw ta la sabula olu ka mugu ci k'a ban kuma min k'u ka pistolet fili ɲɛgɛn kɔnɔ polisiw y'olu lamini u lamininen maa bɛ ala anw senna tɛmɛbaaw u kun y'anw minɛ fɔlɔ nka Agmidi ale ko k'anw sen t'a la k'anw ka taa k'anw ma fɛn kɛ fɛn t'anw bolo maa minnu yɛrɛ bɛ ka ɲini Falaye olu u ye juru k'olu kan k'u cɛ ka taa n'u ye polisiso la maa mun minɛna sa o ye BD ye ale bɛ ka nager dɔɔnin dɛ 46 SD 26 AS san 34 ninnu de ye mugu ci polisiw la u nalen u nɔfɛ k'i min bɛ n'o ye sinzana plateau ye k'u b'u fasa ja Falaye polisiw bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa n'u ye ka t'u bila ɲininkali o hukumu kɔnɔna na o de senfɛ u ko tiɲɛna ko Kucala kɔni bɔra gidɔrɔn foyi tɛ olu tɛ bingali kɛ min kan han i ye sira ta olu bɛ wuli i kɔ kɔsa in na janvier kalo in tile 30 janvier salen Kucala ni Sikaso sera ka Falaye dugunin dɔ bɛ ko kolotokaw fɛ u ye an bɛɛ lajɛlen da k'an mɔmɔ k'a bɔ an yɛrɛ kun ko Bamajuwale ni wale kabaw don ja olu tɛ Kiyabu a n'a ka cɛdenw k'a fɔ min ye Agmidi n'a ka cɛdenw ye Falaye siganama ninnu minɛlen u ko tiɲɛ don k'olu de y'o waleya kɛ k'olu de ye maaw minɛ k'u don dibi la ka taa k'u bolominɛn bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa n'a bɛɛ ye ni maa 6 u bɛɛ lajɛlen bilara kiiri sigilamaw ka bolo kan k'u ka t'u ɲɛfɔ sɛgɛsɛgɛli ni baaraw ka se ka kɛ Agmidi n'a ka cɛdenw ko k'u fo baara ale bɛ ka kɛ ni contrôleur général de police Youssou Kone n'ale ye police directeur o fana bɛ yamaruya min kɔnɔ na o ye Dawudu Olu Mamadu ni monsieur le ministre ko ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Agmidi ko sa ko ka Atar Agmidi ko k'a ka polisi baarakɛla ni brigade maaw bɛɛ lajɛlen fo ani maa minnu b'u dɛmɛ nin baara ninnu na ka tila k'a ɲini dugudenw fɛ olu bɛ Kucala u ka basigi n'u ka lafiya de kama k'an yɛrɛ b'a fo k'a waleɲuman dɔn Compol Berté ye polisi direction ba la ka foli ta ka ɲɛsin a yɛrɛ ma bi bi in na an bɛ taa fa fɛ Falaye an bɛ sɔrɔ ka segin ka na babu ale tɔ kɔnɔna na Falaye an bɛ taa Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen seconde cycle kura o dira Bobo ni tulogɛlɛnw ka kalanso ma Falaye min ye jamanakuntigi ye ale ka baara hukumu kɔnɔna na février kalo tile 12 kunungo kalanso kura o kurumo karila kalanso min ye jigiya kalanso ye Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ sa ni olu kɔni tɛ mɛnli kɛ ani n'u tɛ se ka kuma maa minnu bɛ o kɔnɔna na sa kapu min bɛ Sogonikɔ min ye baara in a kɛra ye ko ɲamaya tun bɛ maa min bolo o ye ministre si sabanan ye jamanakuntigi ka maa kofɔlen bɛ yen n'o ye Agibu Danbele n'an b'a fɔ a ma ko junior ale n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka taa se Tunkara ma n'o ye DFM ye u bɛɛ lajɛlen nana jamanakuntigi tɔgɔla Falaye baara in min filɛ nin ye a daminɛna utu kalo ale tile 19 san 5 a kabakuru fɔlɔ dara jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u ye kalan kɛ Falaye olu tun bɛ da kilasi 6nan de ma baara tɛ se ka kɛ tuguni seconde cycle tɛ fo ni maa min ni se b'i somaw ye u bɛ ba tigɛ n'i ye kalo 6 baara daminɛlen kɔfɛ kalanso in banna pewu kilasi 3 o farala ka Falaye min ye ɲɛgɛn ye o b'a la directeur ka yɔrɔ b'a la yɔrɔ kura in fana b'a to denmisɛnnin 200 ɲɔgɔn ko olu bɛ se ka kalan kɛ lafiya lafiya o hɔrɔn na kalanso in n'o ye jigiya kalanso in Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen fo kana se nin waati ma premier cycle dɔrɔn de tun b'a kɔnɔna na wa fana kilasi ninnu ka tila k'u dilan k'u ɲɛ ka se k'u kɛ kalandenw bɛ se ka kalan k'a kɔnɔ
n'o tɛ caman olu ka kalan bannen o ye se tɛ minnu ye o kun olu ka kalan bannen tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka ba tigɛ olu kun bɛ taa hipodrɔmukaw fɛ yen Agibu Danbele junior a ko nin b'a kɛ a kɛ kun ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen ni se tɛ u ye k'olu dɛmɛ u bɛ se k'u ka kalan kɛ cogo min na denmisɛnninlakaw u kana kalan bila fewu ka se ka kalan kɛ kapu min ye kin ye n'o ye Sogonikɔ kin ye o dugutigi n'o ye Moribo Kulubali ye a y'a ka nisɔndiya jira ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma baara min bɛ ka kɛ nin ye ko nin ye olu ka laɲiniba ye ko ŋɔniba o de bɔra olu sen na nin waati in na kapu directeur n'o ye Sari Bubakari Kulubali ye ale yɛrɛ fana ye foli tanu ta ka ɲɛsin nin kalanso kura ninnu sɔrɔli ma wa k'a tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ nin kan nin ye kɛnɛ olu bolo kɛnɛ min na to sa u n'aw cɛsiri k'u jija minisiri si sabanan n'ale ye kalan minisiri ye président ka nin miiriya in fola a ko nin ye ɲinansan n'o ye kalan ani seko ni dɔnko san ye ko nin y'a daminɛ cogo ɲuman ye fala ye sabula baara minnu bɛna na k'a kɔnɔna na o ye jamanakuntigi yɛrɛ miirina minnu ta kalanko denmisɛnw bɛ se ka kɛ hakilisigi ni basigi na ni yɔrɔ kɛnɛnenw kɔnɔna na cogo min na ko ni nin nana yɔrɔ sugu nana jɔ ko b'olu dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ min ye karamɔgɔ ye a b'olu fana dɛmɛ sabula olu yɛrɛ ka ni lafiya yɔrɔ bɛ a la min ye denmisɛnninw ta bɛ a la fo ka taa se sifinw olu u ka ɲɛgɛnw olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ kalanko yɛrɛ kunna fala ye u ko nin kilasi ninnu fɛrɛlen don cogo min ye fenɛtiriw fɛrɛlen don ka tila ka taabolobanw k'a kɔnɔ k'o bɛna n'a to ko baara bɛna ɲɛ taaboloban yɛrɛ n'o ye ekɔlidenba ye fala ye o 90 o b'a kɔnɔ min ye kalan bɛ se ka kɛ ni minɛn minnu ye olu b'a kɔnɔ ekɔli karamɔgɔw fana ka yɔrɔw b'a kɔnɔ min ye sanuya yɔrɔw ye olu fana bɛɛ lajɛlen kɛlen don min ye baara ye a kun jɛra ni min ye sa o ye ka yirido k'ale tigɛ ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin Général d'Armée Asimi ma hakili to de la sendaw ni fandaw ni jigindaw na kuma tɛ sunkalo daminɛ in yɛrɛ la fala ye baara min bɛ ka kɛ an b'a ɲini u fɛ a ka cari maa caman ka se k'a sɔrɔ ka bɔ jamanakuntigi ale ka lahɔrɔma o kɔnɔna na fala ye kamiyɔnbatigiw u ye sira ta han Kayi Diboli kunna siniko bingali in kɛlen kɔfɛ sa sukoyaw kɛlen laɲini kɛlen u fɛ fana k'a jira sa k'a fɔ k'u tun bɛ degun kɔnɔna ko f'u tɔɲɔgɔn minnu su bɛ yen ko ka t'u ta ka na fala ye suturali bannen min ye transporteurs ye u ye baara ale daminɛ o b'an lataa sa kɔkan kibaruyaw la fala ye kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa Burkina Fasokaw fɛ yen Burkina gouvernement kununko conseil des ministres la ale ko fura minnu bɛ yen n'olu bɛ san kosɛbɛ Burkinakaw fɛ yen ko k'a lajɛ ani fura minnu ni baara bɛ kɛ n'olu ye kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na ko k'a daminɛ mars kalo nata in na san 2026 ko ka dɔ bɔ olu sɔngɔ la 100 sarada la 53 o bɛna na bɔ fɛnw na a b'a fɔ min ma ko injectable min ye minnu bɛ yen n'o ye comprimés ye 100 sarada la 67 bɛna na bɔ olu la fɛn minnu bɛ yen fana n'olu bɛ baara dɔgɔtɔrɔlakaw bɛ baara kɛ n'o ye olu bɛ se ka taa se 100 sarada 20 bɛ bɔ olu la sirow fana bɛ o la fala ye sefa wari miliyari 3 n'a kunkanfɛn Burkina bɛna na o de don yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin fura ninnu ma maanifinw bɛ se ka lafiya cogo min Burkinakaw fɛ yen fana fala ye u y'a jira sa k'a fɔ conseil des ministres senfɛ cakɛda fɛn fɛn bɛ Burkina kɔnɔna na bi n'i ka san musaka tɔnɔ mana tɛmɛ miliyari 5 la ye k'a ɲininen n'o fɛ sa san 3 laban in na n'i ka sɔrɔw ani ka tɔnɔ n'o o bɛ taa se miliyari 5 ma a ɲininen n'o fɛ i ka jabala dilan i yɛrɛ la Burkina kɔnɔ entreprise o entreprise k'i bɛ Burkina i ye san 3 sɔrɔ ye i tɛ kɛ luwanse la tuguni dɛ i bɛ so de jɔ nka ti a ko de tɛ se ka ɲɛdɔn n'an bɔra an bɛ taa Niger min ye Bazoum denkɛ n'o Salim Bazoum ye ale ka kiiri fala kiiri da jara a la koyi kiiritigɛlaw y'a jira sa k'a fɔ ko a labilara pewu min ye tribunali ko a kun fɔra ko a bɛ bingali walew kɛ min ye bamanci walew kɛbaaw k'a bɛ olu kɔkɔrɔma don nka daluya foyi ma sɔrɔ min bɛ se ka o sɛbɛntiya kiiri tigilamaw bolo u y'a jira k'a fɔ ko daluya kɔni tɛ yen min ye Salim Bazoum ye n'o ye Bazoum denkɛ ye ko k'a bila ka t'u ka so Senegalikaw fɛ yen maa minnu bɛ université Cheikh Anta Diop kɔnɔna na n'olu bɛ kalanko ɲɛnɛbɔli baaraw kɛ ka kɛ ni ntɛnɛndon mankan tɛmɛnen ni kalanden kelen sara la fala ye u y'a jira sa ko kalandenw ka tɔnjɛkulu minnu bɛ yen k'u bɛna k'u y'u ka baaraw dulon fɔlɔ han maa minnu fɛn fɛn bɛ yen n'o ye Amicale des étudiants ye Dakar université Cheikh Anta Diop kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen dulonnen don fɔlɔ yanni hakilisigi ni basigi ka na u ni kalandenw yɛrɛ ka kuma u ka fɛɛrɛ sɔrɔ wa min ye fɛn ye a lawaleli daminɛna nin kalo in tile 11 Togo bɛna na sefa wari miliyari 70 don kuran na yaasa k'a daminɛ san 2026 la sa 100 sarada la
bi kɔnɔntɔn kuran bɛ se ka sɔrɔ cogo min musaka in bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ u yɛrɛ ka wakande kɔnɔna na yaasa u ka sigida 317 olu bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min yanni san 2030 cɛ sabula bi fala ye ko siniwaw bɛ se ka pano sigi kalo 6 kɔnɔna na o ye ni wari b'i bolo ye dɛ aw ka teli o ye dɛrɛkɛtɛma ye Togo ale kɔni y'o fɛɛrɛw sigi sen kan a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min Madagascar kaw kɔni bɛ degunba kɔnɔna fala ye waati in na sa fiɲɛkolo fanaba ni ji sanji min ti jɔ fiyewu o kɔni bɛ ka bin Madagascar ka to a bɛ ka bin a ka ten a yɛrɛ sa k'a fɔ maa 20 o de fatura min ye maa 3,200 olu kɔni kɛra sondaw ye foyi t'olu bolo ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen karila welewelemada de kɔni bɛ ka kɛ sa diɲɛ seleke naani fɛ yaasa Madagascar kaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na Tiriki fanga sinamatɔ ni fanga debitew fala ye olu bolo tun bɛna na se ɲɔgɔn ma kunnasini ko min ye minisiri min n'o taara k'a fɔ k'o kɛ sariya minisiri ye Erdogan fɛ fanga ŋwaradabaw ko petu k'o tɛ kɛ dileki bɔra ɲɔgɔn kan ma assemblée kɔnɔna na a kuma jijara kosɛbɛ nka min kun ye fɛn ye a tun bɛ ka b'u ka télévision na dɛrɛkɛtɛma na u ko k'o tigɛ ka bɔ a la fɔlɔ wɔlɔfɔw ma deli ka chaise ta ɲɔgɔn kan ma de sabula o y'o de yɛrɛ fala ye États-Unis Donald Trump ka maa minnu taara Minneapolis kaw fɛ yen n'o ye Tom Homan ye ko a y'a yira sa k'a fɔ polisiw tun bɛ wuli ka jɔ belebeleba min na o dugu in kɔnɔna ye k'o bɛna jɔ fɔlɔ sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko dugu in na maa 2 kɔni kun fatura n'o ye Amerikɛnkaw ye o kun y'a to futinɛ bɛ dugu in kɔnɔna na n'o ye Minneapolis ye nin waati in na sa ko kɔni taara sira min fɛ u y'a yira sa ko ka polisiw senbɔ ko in na fɔlɔ dugu bɛ se ka lakana cogo min na ka basigi ka cogo min na maaw kɛlen don k'u yɛrɛ minɛ o baara bɛ se ka to sen na cogo min na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ ka dugawu kɛ sa juma ala k'a timiko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma sori Kɛmɛso an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye Jaba Sidibe n'a bɛ Salilakaw ka sigi la k'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn Bayiba k'ale fana fɔ mairie du district kɔnɔna na monsieur le maire Siriman Bacili don o don sɔgɔma lamɛnliko ɲuman na k'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn Thierno Umar Asi Jalo le jeune k'an ka foli bɛ s'a ma Amadu Gasama domaine kɔnɔna na min ye ministre Mamudu Kasoge Falaye an b'a fɔ sabula farikolo ɲɛnajɛ min ye magistrat ni journaliste ta ye sini don a bɔra bi la k'a bila sini na kabini anw ye entraînement daminɛ an y'an ka petit ninnu bila olu ka tout réchauffer u y'olu ye dɔrɔn u ka entraîneur ko bon ko an tɛ se ninnu na dɛ ninnu galabo ka kɛnɛ anw tɛ taa o an b'an ka petit ninnu de bila a la nka mɛ ne bɛ ka magistrat dɔ bɛlɛ Falaye n'o kɔni bɛ jouer ne ni n bɛ n ka minɛ n k'a to yen nka komi e ko ten bi ye juma ye fana n y'a to yen n tɛ n kun bɛ k'a ɲini dɛ nin kun y'a dɔgɔ duman de ye o ale ye ne ta fana kun bɛ taa ta Falaye n k'a to yen ayiwa n y'a to yen ala ka waati wɛrɛ yira an na